bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko diba fo dugu an dugu don warata de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tinka an ye dɛmɛ caman kɛ nga an b'an profiter yan k'a fɔ Kasim yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛnen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasim ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasim n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. filɛbaw ani an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye desanburu kalo ale tile 3 ye bi ye san 2024 tubabu kalo nin y'ale kalo 12 a kalo laban ye sɔɔni sisan amara ninnu ka njariki a fɔ waati bɛna se ɲinan 31 décembre yɛrɛ ye don jumɛn ye hein? Le combien do 31 décembre le combien hein? Aya ala ka yirana wulada in na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Mohamed Kulubali ale ka musokɔrɔba o fatura an tun bɛ saraka bɔyɔrɔ la Balangabugu la n bɛ dugawu kɛ Nasara Keyita ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ministre kɔrɔw caman tun b'a kɛnɛ kan Maga Musa an b'a fo Malik Sen ka taa se Mohamed Saliya ma balima tɔ ni sinji siraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen musokɔrɔba n'o ye Nasara Keyita ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya tile 7 saraka o de bɔra bi an bɛ dugawu kɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala k'u dayɔrɔ sumaya Amara wulada in na an bɛna na kibaruya minnu di Tenza Waten tiɲɛna tiɲɛni donna mɔgɔ ninnu wa Amara mobili 200 n'a kunkan fɛ a n'a maramafɛnw musaka min yɛrɛ jenina ko in senfɛ ala dɔrɔn de b'a dɔn an ye kibaruya damadɔninw sɔrɔ an na dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna a ko kan o ka se k'a faamuya gouvernement ale bɛ kalanbulon na a bɛ fɔ ma ko séminaire gouvernemental o baara bɛ sen na primature yɛrɛ kɔnɔna na ko ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kuntilenna kelen taabolo kelen hakilina kelen baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na sa ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na premier ministre a ka kuma ye tali kɛ o la ayiwa aw b'a fɔ jɛgɛ dɔ ma ko tunɛni k'a sɔngɔ yɛlɛlen don sisan dɛ Amara ba dun jiginna dɔɔnin mais ni fretin tɛ a sɔngɔ yɛlɛlen don Kucalakaw fɛ yen Gawo académie kura ne yɛrɛ ma foyi faamuya ministre de l'éducation na ale Gawo académie directeur falen ka Menakata falen bon u dun ye baara kɛ salon ni salon na sini ou bien
u fana ta in échelon b'a la de ni mɛnna yɔrɔ la i bɛ bɔ yen de Amara ayiwa Gawota an na t'o la mɛna ka taa kɔni vraiment an terikɛ Sidi Kalil Aidara Papa aw y'a wuli nka an ma foyi faamu dɛ chrétien denmisɛnnin minnu bɛ catholique tɔgɔ la Joseph la Sangaw fɛ yen olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni sanjiko gɛlɛya ye u sɔrɔ wɔlɔfɔw fɛ yen ministre de transport kɛra assemblée nationale président ye Fantani ale ka somayɛlɛmali o san 10 ye bi ye Fantani Ture ala ale ka kalifa minɛ ala faransiskaw fɛ yen san 2024 o san 10 o ye bi ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan sa ko min ye kafu ye ale kan ka jɔnjɔn di kɛ nin kalo in tile 15 n'a bɛ fɔ ma ko kaf award bi cɛ ɲuman minnu donna maa minnu kan ka o bi cɛ ɲuman jɔnjɔn ta an ka nɛnɛ Dorgelès tɔgɔ b'u la Mamadu Fofana a na kɛ ale y'a ka tɔn falen ani kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ Amara an n'o da maaw tulo kan. Amara ko yɛlɛma faama ani fangatigi ko ye kelen wa ayiwa kiri kɔni tɛ mɔgɔ ni ŋana cɛ dɛ i b'i kulubu kalaba de sinon kiri tɛ maa ni ŋana cɛ sisan an dontɔ an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Cour suprême na Seydou Lamine Traoré n'ale ye kuran ni ji ni dugujukɔrɔ nafa ministre kɔrɔ ye Umar Jara n'ale ye énergie directeur kɔrɔ ye Kureshi Konare n'ale fana énergie directeur kɔrɔ ye Boubacar Diallo ko ninnu kɔni ye liberté provisoire sɔrɔ Amara bɛnna n'an dontɔ ye kibaruya in bɔra Cour suprême yɔrɔ nka n'ala sɔnna a ma sini an na segin a ka sabula maa minnu don u jɔyɔrɔ bonyana énergie ko la kosɛbɛ kuma tɛ ministre Seydou Lamine ale ka ko kuma kun cayara min ye Kureshi ni Umar Jara ye olu fana ka taa se Boubacar Diallo ma k'u bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ sɔrɔ nin waati in na liberté provisoire la nka sini an na segin ale kibaruya in kan Amara ja banbanci wale ni ɲujuga wale kɛbaaw u kun ye u den ka don Teza Waten kabini kalo in tubabu kalo salen tile 22 ɛse mɔgɔw olu ka aradaruw fana tun b'u kan munumunu salo fɛn fɛn bɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ duguma ani sanfɛ Mali sécurité d'état Amara an y'o de fɔ nin waati laban in na tulon bɔra u ka baara la kɛlɛ bi yɔrɔ min u bɛ kibaruyaw ɲini olu de ye nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ ta kelen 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 maa donna fɛn fɛn taara ɲɔgɔn ye Amara ala an ciniw olu de y'a bɛɛ lajɛlen salo k'a di wolomasiri tabaw ma o de la sa chef d'état-major ko kabini kalo in tile 23 u ka ɲɔgɔn ye kɛ maa minnu don u ye mun ni mun kɛ ka kɔn bi ɲɛ Amara ɲɛbɛ ninnu maa caman na olu le tun bɛ accord de paix ale kɔnɔna na jɛkulu dɔ tun bɛ yen ko CSA waati bɛɛ n'a fɔra ko bɛn min na sɔrɔ minnu bɛ murutu k'u ban pewu k'u t'a la bi u t'a la sini o caman bɛ maa minnu na maa minnu tora nin ko in senfɛ u ma dan o ma dɛ tɔw yɛrɛ ye keguya kɛ koyi sabula Algabas ninnu ale ni Bilal Al-Sherif olu ma sɔn fiyewu ka bɔ Teza Waten Algérie kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ kɛra o yɔrɔ min na ka sɔn ka na nin kɛnɛ in ka Mali kɔnɔ ɲɛmaa ninnu u y'u ka kɔnɔku olu bila ka don kabini kalo tile 22 Moroko n'a ka maaw ɲɛ b'u la u ye ɲɔgɔn ye min kɛ Algérikaw fɛ yen ka bɛnkan min kɛ ka papier bɛɛ lajɛlen ban pewu jama fa min kan ka na mobili hakɛ min kan ka na Moroko y'a bɛɛ dɔn ka maa kelen kelen fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen compter k'a ban tayi kalo tile 24 mobili kunfɔlɔw bɔra Teza Waten Algérie ka don Teza Waten Mali olu nana ɲɛbila baaraw kɛ ka kabilatigiw wele Teza ka maaw wele Kidalikaw k'u ma olu tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ Buresakaw ko k'u tɛ taa min ye Tinɛsakokaw ye Abeyi baara wele bilara ninnu fɛn fɛn ma Amara ka taa se fo Tesalitikaw ma ani Agelok u ko olu bɛ ci wɛrɛ la min tɛ nin ye wa o la sa u ni maa minnu bɔra Kidal Teza Waten Algérie maa 26 ɲɛmaa kunda olu nana ka na far'u ka kalo tile 24
kalo tile 26 u ye baara daminɛ olu ɲinɛnen no min kɔ van forle do dɛ van ana ka cɛdenw amara ibara tɔ nana kɛ min ya k'i bugunatigɛ photo yɛrɛ ta cɛyi k'a ci an bɛ sécurité d'état mɔgɔw fo n'u ya anw don yan anw ka an firifiri o ka fisa n'u tugu anw bɛ yan ka bɔ est ce que an bɛ se ka tunu amara o jaabi fɛn fɛn sɔrɔla sa chef d'état major ko ka opération spéciale bila sen kan ni baro kɛlɛtigi ale ka élément u ye lajɛ kɛ lajɛ kɛlen u ko ni ŋɔni ye dɔgɔ duman ye AKNC bolo AKNC kelen pe i b'a dɔn y'a bila yɔrɔ min na Bamakɔ yan AKNC y'i to Bamakɔ yan ne ka baara kɛ kalo tile 27 u ye lajɛ kɛ tile 30 don u ko u bɛ mun ni mun kɛ u y'o bɛɛ fɔ ka bɔ ka na ka réunion kɛ ka kuma kɛ ka sɔn AKNC yongo ka sa ka t'i sigi Gawo o kɔni a kɛra télé y'a bolo sisan sa drone misɛnnin fɛn fɛn tun bɛ yen n'o bɛ Tesalit n'o bɛ Kidali yɛrɛ kɔnɔna na min ye Borjou ninnu kɔnɔna na ye Amara n ko a kɛra patrouille de drone de ye gosili kɛra fo mɔgɔ yɛrɛ ɲininkali kɛ ko kumana ko a kɛra automatique ya mobili fɛn fɛn bougera a n'a douzettes n'a mansimafɛnw armée y'a bɛɛ bugɔ ka jigin a binnen dɔw y'u senfa k'u bɛ taa bila mobili min na o y'a sɔrɔ Baye Actar bɛ yen ale 7 kun jɔlen don kulu kɔnɔ o y'a sɔrɔ AKNC tilara baara la ka ban wa mun kɛra n'u y'i gosi u b'i photo fili ka na ko karisa tun bɛ nin mobili kɔnɔ karisa tun b'a kɔnɔ Amara donc armée professionnalisme a yera nin baara in na Tɛnza Watenikaw fɛ yen an ye kibaruya minnu sɔrɔ ani an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ani an sera ka maa minnu sɔrɔ Tɛnza Waten olu ye mun dɔn an tulo kan o ye nin ye yanni wolomasiri tabaw yɛrɛ ta fana ka fara a kan Amara an b'a perepere latigɛ dɛ nin ye kɛnɛkan maaw an yɛrɛ bɛ minnu dɔn yen olu ye mun di an ma kibaruyaw la ye n b'a dɔn armée ale fana bɛna bɔ ka kuma o fana nana fara a kan nka min ye AKNC ye ale kɔni to Gawo de ka nin baara in bɛɛ kɛ ale ma bɔ a nɔ na dɛ parce que ale bɛ komi ni sigilen don ka télé kɔrɔ ka lajɛli kɛ na drone Baye Actar TPD olu de kɔni kɛra patrouillekɛlaw ye kɛnɛ kan ye ka gosili kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'u ye min tinba u b'o photo ci ko nin bɛ nin kɔnɔ a tɔgɔ filɛ na jamu filɛ a ka yɔrɔ filɛ na a ye nin kɛ wa u bɛɛ lajɛlen u ye degun se Kidalikaw ma dɛ Amara jateminɛ kɛ i kun talen na gɛrɛgɛrɛ b'i sɔrɔ fu donc armée a ye nin baara in de kɛ ka kɛ ni an yɛrɛ ka kibaruyaw ye an ye mun sɔrɔ dɔw bolo ka bɔ Tɛnza Mali Tɛnza Alger ale ni Tesalit kibaruya ninnu caman o bɔra an ka maaw bolo olu yɔrɔ ninnu na wa bi i b'a dɔn ko Tɛnza kɔnɔna na min kɛlen don a mɔgɔw lafiyara Amara n ye nin fɔ yan a mɛnna mɔgɔw ko armée taara ɲagarilabɔ kɛ Tɛnza Waten kana ko ka taa su dɔrɔn ta a don n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko Tɛnza n k'a bɛ drone ka yamaruya de kɔnɔna na n ko cɛ tɛ dugu ma tuguni nka don nataw la Amara yɛlɛma bɛna don dɛ k'an bɛna taa sigi kun minnu na don nataw la an na olu fana ɲɛfɔ mɔgɔw ye wulada in na an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye waleya tɛmɛlen kɔfɛ kow ɲɛma jɔlen tile 2 in na sa o ye nin ye ministriw a kun fɔra premier ministre fɛ ko kalansen bɛ kɛ o kunna sabula gouvernement mana sigi tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ maakuraw bɛ don a kɔnɔ séminaire gouvernemental o kɛra primature la bi premier ministre a ko a laɲini yɛrɛ ye min ye o ye ka baarakɛɲɔgɔnya k'o sinsin ministrew olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye ministeriya baara ka teliya kosɛbɛ gouvernement baara ye ka jamanadenw kungow k'olu ɲɛnabɔ min ye général de division Ablaye Mayiga ye a ko baara fɔlɔ minnu sigilen don sen kan gouvernement yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen ko olu bɛna kɛ sinsinnan ye yaasa ka se ka baara kuraw k'olu boloda a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko gouvernement baara a bɛ fɔ min ma sa ko procédure ni principe minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan taabolo ni baara kɛcogo minnu bɛ yen min ye jɔyɔrɔ ko minnu bɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na secrétaire général du gouvernement bɛ baara kɛ cogo di ani ministrew ye min ye ministrew ka cabinet bɛ baara kɛ cogo di u bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo di sɛbɛnniw bɛ kɛ cogo di min ye voilà
Amara ko ministre bɛɛ ka t'i ka sɔrɔ da fɔ déclaration de bien ni ɲɛna dɛ ko ministre bɛɛ ka taa ka sɔrɔ da fɔ premier ministre côté wa fana ministre la lisi bɔra cogo min ni premier ministre bɔra jɔn min na Sadio tɛ wa ni Sadio bɔra min na o fana dɔɔnin tɛ wa ko wa ko ministre bɛɛ ka o bonya ni te ministre bɛ bila i nɔ na ci la i ka kɔn dɔgɔkun kelen k'a fɔ a ye nin dɔgɔkun nata ye ne ka kan ka taa nin na karisa e de ye ne ka ministre nɔrɔbila ye maaw kana na yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan ministre kan'u cɛ ka taa yɔrɔw la fana sɛbɛn de bɛ bɔ sisan ni ministre kan ka baara kɛ cogo min u kan ka taa sira minnu fɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛna na perepere latigɛ u ka baara kɛ cogo an'u ka baara ta faamuya cogo o bɛɛ lajɛlen kan gouvernement yɛrɛ ka baara kɛ sɛbɛnba min bɛ yen n'a fɔ ma ko plan d'action gouvernemental PAG k'o fana o bɛ yen baara kan ka kɛ n'o ye cogo min premier ministre ko k'a bɛna na sinsin o kan ko nka k'a bɛ min gɛlɛya u ma u k'u jija maa kana yɛlɛ maa sen kan bɛɛ lajɛlen k'i kuntilenna dɔn bɛɛ k'i ka baara kɛ cogo dɔn maaw ka ɲɔgɔn bonya min ye baara ka kɛ hukumu kɔnɔna na hukumu min na jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ ko nka ko taaboloba saba min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ bi maliyɛnw ka nafa an ka yɛrɛma hɔrɔnya jamanadenw ka nafa o bɛ sɔrɔ min na lakana ale ni bɛn ni kelenya sinsinni ko bɛɛ lajɛlen ko k'i t'a la an ye premier ministre a ka kuma la kumaba ye nin ye bi sɔgɔmada in na séminaire gouvernemental o kuma o kɛnɛ kan Gawokaw fɛ yen académie ale ye directeur kura sɔrɔ min ye directeur kura ye sa kunun tɛnɛ ale ye baara ta u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gawo ni Menaka kɔni olu académie directeur kɔni falenna kura min nana sa o baaraw kɛra kunun Gawo kɔnɔna na sɛbɛnw u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna kura in ma sa min ye kɔrɔlen ye a fɔra ale ɲɛna sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ Amara ni min bɛ yɛlɛ la o de ye kura ye dɛ min ɲɛ kumun bɛ dun ale ɲɛ kumunden don dɛ fugulanfinmantigi ale na kɛ kɔrɔlen ye deya ka di dɛ Menaka fana ta o y'o fana falen Kucalakaw fɛ yen tinɛni ko ale sɔngɔ gɛlɛyalen no bi Kucala min ye fɔlɔfɔlɔ la Kucalakaw olu tun bɛ tinɛni kilo san 180 nka bi e ko tinɛni dɔ ma fara sɔngɔ kan de sabula n'o y'a sɔrɔ u tun b'a sɔrɔ fɔlɔ 120 150 sisan a taara yɛrɛ sɔrɔ 180 200 ani dɔrɔmɛ 40 na tinɛni ale dun ne ma ka di sisan Amara k'anw don Marakala tulu tun tɛ k'ale la o i bɛ den kelen bila pɔli la dɔrɔn n'o ye yirani daminɛ i bɛ 2 fara o kan dɔrɔn o tulu bɛ ɲɔgɔn yira fo ka taa tinɛni bɔrɔ kelen anw kun b'a minɛ de wa i bɛ to tinɛni minɛ na f'i kun bɛ taa tunu ji la baraji la kɔni nin y'a waati ye o nka sɔngɔ gɛlɛyali sa ko o kɔni ye min ye o ye a tɛ ka sɔrɔ sugu la wa ba fana fara ɲinan kosɛbɛ tinɛni bɔ waati fana ma tɛmɛ kosɛbɛ ten nka min ye a ma ka di mɔgɔw ye sabula ale fana ko ka nɔgɔn kosɛbɛ wɔrɔliba t'a la yanni minɛ cogo min bɛ se ka sɔɔri tulu la ten dɔrɔn ka a ma yɛlɛma a yɛrɛ mɔ ka teli fana ko a kɔni bi Kucalakaw fɛ yen a sɔngɔ gɛlɛyalen don kerecɛn denmisɛnnin minnu bɛ yen olu bɛ Sankaw fɛ yen olu ye dɛmɛ ta sa ka ɲɛsin maaw ma guwa 20 ɲɔgɔnna minnu ye degun sɔrɔ jiko senfɛ waleya in kɔni kɛra kalo salen o tile 29 juma tɛmɛnen min ye kerecɛn denmisɛnninw ye sa n'o ye San Joseph taw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fini minnu b'a la se fini 100 ma bɔrɔ 3 o ye malo ye min ye bɔrɔ 2 o ye kaba ye wari fana u y'o fana di n'o ye 30 ye 60 ye u y'o fana di yaasa gaw bɛ se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min denmisɛnnin ninnu ko sa ko ni kɔni kɛra olu se ye sabula u y'a ye k'a fɔ nin waati in na maa caman bɛ olu bɛ degun kɔnɔna na waleya ninnu kɔni kɛra san ɲɛmaa dɔw ɲɛna directeur de l'économie solidaire ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kerecɛn denmisɛnninw fo ka nin waleya in na Amara kɔkan kibaruyaw la yan'an ka taa kɔkan sa an yɛrɛ fɛ yan an b'a dɔn k'a fɔ Gabriel Touré nin waati in na degun bɛ yen ko matila ko dɛsɛ de bɛ Gabriel Touré mɔgɔw la Amara komi u bɛ mɔgɔw la da dugukolo jalan kan nin waati in na nɛnɛ bɛ n'i ye mɔgɔw da karo jalan kan nɛnɛ bɛ dada u la sanfɛ n'o ye Abulaye Fofana ye ale ni maa dɔw y'u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye Keyita ale taara o kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Donc bi sɔgɔmada in na monsieur Fofana a nana ani a ka association mɔgɔw pour que kana dɛmɛ don kɛ Gabriel Touré ani service d'urgence ye pour que halisa ka mɔgɔw dɛmɛ ka Gabriel Touré mɔgɔw dɛmɛ
komi yɛrɛ baara de do faso baara de do pour que urgence ka mɔgɔ kunbɛcogo ani mɔgɔw furakɛli ka dɔ bɔ mɔgɔw ka degun na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc o de y'an fara ɲɔgɔn kan bi u nana matelaw di ka se ka placew di mɔgɔw ma mɔgɔ min bɛna urgence la urgence ye siradala kɔlɔn de ye donc bɛɛ bɛ se ka se yan i bɛ se ka se yan a diya tɛ mais a bɛ se ka kɛ diyagoya de ye mɔgɔw kan donc o de la u ka jateminɛw la u y'a jateminɛ u bɛ se ka olu yɛrɛ fana bɛ se ka min kɛ faso baara la donc u ye dɛmɛdon kɛ bi ni matelaw ye pour que ka da yɔrɔ ni mɔgɔw kunbɛcogo nɔgɔya ka a yɔrɔ ladilan donc o sɔgɔmada in na de u nana o dɛmɛdon kan ye donc an y'u bisimila an b'a f'u ye u ni ce ni faso baara la u ni ce banabagatɔw ye u ni ce an bɛɛ ye parce que an ye mɔgɔ kɛnɛma ye bi mais sini an bɛ se ka kɛ banabagatɔ ye donc o de y'an fara ɲɔgɔn kan bi donc nous remercions tout le monde donc vraiment a diyara an ye donc bonya do banabagatɔw fɛ donc ala ka an bɛɛ fanga se toujours pour que ka se ka kɛnɛya yiriwa ka maliyɛnw ka kɛnɛya sabati donc an ce ni an y'ala fo an bɛ diɲɛ mɔgɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la ka da kan an bɛ baara kɛ baarakɛyɔrɔ min na ni o ministre ye général corps d'armée Ismaël Wage an ka taama kɔnɔ an ka jateminɛ kɔnɔ don dɔ la an sera hôpital Gabriel Touré la a ko bon k'an ka lajɛ an ka fɛn dɔ kɛ hôpital Gabriel Touré bon an minnu bɛ baara kɛ ale nɔfɛ anw bɛɛ bɛ tɔn dɔw kɔnɔ an dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara wɛrɛw la o kɔnɔna la anw y'a baara kunfɔlɔ daminɛ ni an ka jɛkuluw ni an teriw ni an jɛɲɔgɔnw ye anw nana ni dayɔrɔ dɔw ye ka di hôpital Gabriel Touré urgence kɔnɔ mɔgɔw ma pour que an ka dɔn directeur ye kuma min fɔ hôpital Gabriel Touré ye sirabadala kɔnɔ de accident mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ a mɔgɔw bɛ taa ka ɲɛsin hôpital Gabriel Touré de ma mais an y'a ye jama cayara kosɛbɛ hôpital Gabriel Touré urgence ma anw ye jateminɛ dɔ kɛ mɔgɔw bɛ caya kuma dɔw la li ma nka urgence kɔnɔ mɔgɔw jamais o ma deli ka mɔgɔ rejeté ko place tɛ yen i nana cogo cogo u b'i ladon bon ni dayɔrɔ ma labɔli kɛ dɔw bɛ da dugu ma mais an b'o fana fɛ ka tɛmɛ mɔgɔw labilali kan k'a fɔ k'u ka taa o kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ pour que maa minnu bɛ da dugu ma mun de bɛ se ka di olu fana ma hali ni o ma kɛ li ye min bɛ se k'u bali ka da dugukolo kan an ye jateminɛw kɛ ka hakilijagabɔw kɛ ka matelas dɔw dilan min bɛ normes respecter n'a tɛ kɛ degunba ye hôpital fana kɔnɔna ma a bonya tɛ matelasbaw bɔ bonya la u bɛ se ka da temporairement wagati min kɔnɔ yan'u bɛ dayɔrɔ sɔrɔ ani u ka soins bɛ se ka k'o wagati kɔnɔ cogo min na min diyara anw ye ni fɛn bɛɛ ye an nana hôpital la k'u ɲininka est ce que ni maa ko ko a bɛ fɛ ka na dɛmɛ kɛ sira fɛ sira wɛrɛ mun n'o ti jamana yɛrɛ ka dile ye directement o ka d'aw ye wa u ko k'olu ti ban dɛmɛ la anw bɛ fɛ bɛɛ ka hôpital Gabriel Touré mɔgɔw u k'u fo o baara la kosɛbɛ parce que bi n'i ko k'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ n'a yɛrɛ sɔnna dɛmɛ minɛli ma ka dɛmɛ don i yɛrɛ fɛnɛ la i kan k'a fɔ o baara la parce que dɛmɛ min filɛ nin ye dɛmɛ bɛ ka kɛ anw de ye anw minnu bɛ yan bi anw t'a dɔn anw dɔla kelen na ou bien an ka mɔgɔ jumɛn na jɔn de kan ka na nin kɔfɛ makila nalen olu de bɛna da makila nin sanfɛ an bɛ fɛ bɛɛ ka hôpital mɔgɔw fo nin baara in na an k'an gɛrɛ u la k'u ɲininka o ka fisa kuma bɛɛ critique ye parce que i b'a fɔ bi dayɔrɔ tɛ u y'i da dugu ma sanfɛ mais n'i yɛrɛ fɛnɛ nana fɛn dɔw ɲini k'a dɔn ka se k'u dɛmɛ a baara la a bɛ labɛn e yɛrɛ de jamu ko tɛ siya ko tɛ tɔgɔ ko tɛ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yan diinɛ bɛɛ bɛ yan an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o dɔ ye kɛnɛyaso ye k'aw fo ka dugawu k'aw ye k'aw waleɲuman dɔn anw ka minisiri ni o ye général corps d'armée Ismaël Wage ye anw b'ale min nɔfɛ an bɛ k'an sen da ale sennarɔ la parce que ni ɲɔgɔn caman bɛ yen u b'a kɔnɔ k'a kɛ wa a y'a dɔw daminɛ an b'a ɲini général fɛ a ka fara jamanakuntigi kan ka fara tɔw kan u ka nin baara ninnu lajɛ an minnu bɛ yen k'an ye dugudenw ye an ka nin sira ninnu ta ka ɲɛsin jamana jɔli ma kuma bɛɛ critique o bɛ kɛ sababu ye ka maaw lafunteni an k'an ɲɛsin action concrète ma ka ɲɛsin basigi ma ka ɲɛsin jamanadenw ka lafiya ma o de tun ye kuma ye k'aw fo ka dugawu k'a ye directeur vraiment k'i yɛrɛ fana fo ka hôpital Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo an n'an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an ma dan y'aw la an bɛ dugawu k'a ye aw ka dugawu k'a ɲɛ ala ka sababu ɲuman k'a ɲɛ ka ɲɛsin jamana dɛmɛli ma. ayiwa Abulayi an b'a fɔ n'o ye 120 ye sabula nin miiriya ka ɲi kosɛbɛ Amara n'o ye ka dɛmɛ ta sa ka ɲɛsin Gabriel Touré ma bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko Gabriel Touré kɔni bɛ degun kɔnɔna na degun ka ca Gabriel Touré la kosɛbɛ nka ni bɛɛ lajɛlen sera ka i ka dɛmɛ don fana o bɛ na fisaya Gabriel Touré yɛrɛ ma kosɛbɛ
laginekaw kunu an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ zerekorekaw fɛ farikolo ɲɛnajɛ min kɛra u ka dulati kɛnɛ na sa n'o tɔgɔ dalen don 3 avril la zerekore forêt la sa ko kɔni dulatan kɔni yɛlɛmana ka kɛ balawu ye sabuya kɛra albitri ale ye penalty di penalty min ni labekaw ma sɔn o ma koyi olu ni zerekore tun bɛ ɲɔgɔn na o de taara laban sa su kɔni caman bɔra gouvernement ka gafew la o y'a yira sa ko maa 56 o kɔni olu kɛra fure ye bɛɛ lajɛlen laginɛ maaw talen don nin ko in na sabula sɔrɔla min nɔfɛ o bɛ bɛn ni kelenya de sinsin ni o ye farikolo ɲɛnajɛ ye amara kunungo fana an ye kibaruya di k'a fɔ min ye wɔlɔfɔw ka premier ministre ye Usmanu Sonko ale yɛrɛ tun ye wasaden ye a taara ka kɛ wasaden ye a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔgɔ la nka ko sa ko ale bɛ premier ministre a b'o fɛ wasadenya a b'o to maa wɛrɛ bolo o la sa u yɛrɛ fɛ sa kunungo wasabulon kɔni ale donni baaraw kɛra maa min taara ka kɛ wasabulon ɲɛmaa ye ministre min tun bɛ u ka bolimafɛnkow kunna ale ni dugumakow ni pankurunkow kunna n'o ye El Maliki Njayi ye ale de sugandira Pastef tɔgɔ la sa ka kɛ wasabulon ɲɛmaa ye san 5 baara min b'a bolo ale ye wasabulon ɲɛmaa 15 n'a ye wɔlɔfɔw fɛ yen si san 41 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a kɔni ye baaraba kɛ Pastef yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ a jɔyɔrɔ a n'a ye wulikajɔ ni timinanja min kɛ min ye Sonko ninnu ka taliw la ka taa se Diomaye Faye sigili ma kabini olu fana bɛ kaso la baaraba in yɛrɛ caman fana sɔrɔla ale yɛrɛ fana ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri fɛ kamalen min don k'a ko ka di denmisɛnninlakaw ye kosɛbɛ min ye Maki Njayi ye ko nin baara in k'a bɛ se k'a kɛ sabula ko a ye fɛɛrɛ ni fɛn caman sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata kɔnɔna wɔlɔfɔw fɛ yen min ye u ka jamanadenw ye maa 1,991,091 ani 770 sa olu de kɔni taara kalata kɛ u ye n'i ye Pastef yɛrɛ lajɛ sa jɔyɔrɔ ko la e ko a ma jɔyɔrɔ bɛɛ ta wa sabula u ka wasaden bulon kɔnɔna na parti politique tɔw kɔni dɔw bɛ olu ye jɔyɔrɔ 20 ani kɔ sɔrɔ min ye Pastef ye ale 130 de sɔrɔ 165 kan o la sa kɔni a bɛ se k'a fɔ ko wasabulon yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye Pastef ye sa fo n'a kɛra kelen-kelenninw ye yɛlɛmaba minnu b'u bolo ani laɲiniba minnu b'u fɛ sa ka gouvernement ka se ka baara kɛ ko na se ka kɛ nɔgɔya la nin waati in na sabula wasabulon o b'u bolo Senegalikaw olu ni Tchadikaw k'olu ko sa nin waati in na Amara k'olu ni Senegalika bɛn papier olu ni Faransika bɛn papier min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la ko Faransika wolomasiri mun b'u fɛ k'u ka taa ka bɔ yen min ye Faransikaw ka mama falen dɔ ye ni o ye u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na e ko bɛrɛbɛrɛli tɔn dɔ maa tɛ wa n'o o ye Thierry Morani ye Thierry Morani ko nin ye balawu ko dan ye Faransi ma ko Faransi politiki kɔni Emmanuel Macron tile la ko a ma foyi ɲɛ Faransi ye ni dusukasi ni kɔnɔguwan tɛ ko nin waati in na ko min ye Macron ye ko foyi ma ɲɛ a bolo farafina kɔni ko a ye an ka kɛ a dɛsɛra farafina ko la sa sinon cɛ ye min fɔ nɛni don mais olu bɛ bɛn olu fɛ anw tɛ se k'o fɔ an da la Amara Burkinakaw fɛ yen wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min senfɛ sa Bamaɲɔlen jigawale kɛbaw kɔni u ye dangari olu la u camanba de u y'olu fa u ka jamana ale kɔnɔna na kari tɛmɛnen min ye u ka kunnafoni senfɛ sa u ye kibaruya wele k'a da u tulo ka waleya minnu kɛra an'u sera ka se in sɔrɔ cogo min na Marɔku ale ni Equateur bɛ nɔnɔ u bolo don ɲɔgɔn bolo balimaya ni sinjiya k'o sinsin u ye kunnafoni kɛ video conférence fɛ sa n'o ye bɛɛ lajɛlen tolo n'i ka jamana na u bɛ kuma bɔlɔlɔ sira fɛ o kɛra kunungo minisiri 2 minnu bɛ yen minnu ka jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko taw kunna sa Nasser Bourita n'o o ye Maroc ta ye ale n'a jɛɲɔgɔn min bɛ Guinée Équateur kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye République Arabe Saharawi démocratique ye o kɔni lakodɔnnibaliya kɔni ko u ti jɛn n'o ye bi u ti jɛn n'o ye sini u ka waleyaw bɛna tali kɛ sa ka sinsin bɛɛ dun y'a ye k'a fɔ ko Équateur ale tun bɛ nin kana kɛlɛku ka taa olu fan fɛ waati dɔ la Amara Pays-Bas kaw fɛ yen Angleterre kaw fɛ yen parti sakana di lai kamalenin san 17 a y'a somaw wele kiri la koyi a ko ale somaw u y'ale cɛ ka na n'ale farafina ka n'ale bila yɔrɔ dɔ la n'o ye yɔrɔ ye a bɛ fɔ yɔrɔ masa ko maa kunkolotɔw ka yɔrɔ ko k'ale furakɛ ye ko wa fana k'u taara k'ale fililen to yen k'ale to o mɔgɔw bolo farafina ko wa ko ale segilen de filɛ nin ye ka na Angleterre dɛ ko kiri ko de b'a n'a somaw bɔ ɲɔgɔn na ko a kɔni tɛ jɛ cogoya si la fiyewu a somaw u ka to yen k'a sɔrɔ k'u ma kiri Amara nin ye ko gɛlɛn o tuma petini ye mun kɛ
ay mun ga so mawla nu na bla farafina fana dungo ka tati to tene o fo so maw ka wele bo ala re shi ma se kiri do nyere yo sandan saba e matani se gi yere soro folo a do se gira de États-Unis ga ofi mi e Joe Biden ni ale kalika ko fa kata Angola ya ira saka foko akoni o laidu ta uluye sawla ni wati na mi Angola ka uye ulu nye klengu bole no ka nyesi shinma Joe Biden du maro fana ka foko mi ye aka jamana e uye bara mununga e abarka boyana kosebe donc tu sais ka usigi ka ko intote shinwa ku sago ga nya fantan na ni bela jelena ni risima mimina ko ka kola de yi shinwo mine ulere na ulisa yasa Angola ka sego ka balmani bolodi nyoma ko sinsi ola sa ko mi Joe Biden ye akonu konono no ye ni tle laban nuna yani aka fanga blali te janvier kalo na tay otle mugan sanu boro mba anfe ya no ye fekola ka o fe ye sinakom ulugo sa kulubna na tle keme ani bioro ni segi bara blake ko sabula benfo ite uluga sanu boro konnana fenkola mini yere ego ko Canada ka bitu gollete akokuna wa usenika mawya ira saka vakulu koni ulu torole no de udegune preavis koni uyobla mi novembre kalo yi tle muga ani kononton koni ala sona ma décembre kalo tle duro te siningana kube barabla in wada mina sabula ka haka o shima dafa na ala sona ma ni mini muga nunu sendika anu na nywan soro amara do na taw kono ga saka nyofolike anye anga seko ni dongo no ye Fantani Touré ala alega kalfa mine ala san bafla anita aninani France ka fe décembre kalo tle saba nyina ye o santan Fantani ame dugoke ala ka daro sumaya ayan kon kisimi ala ko nogoya anabita jami ala ko nogoya ala ka anyere nye kanta dongono amara Fantani alde monsieur le président muso yekwe gima national ni watina président rebe français ame are ka ngana soni san ele manyene jawla na Fantani ngoni mbaro abta tasibla ke folo kaburu do la mayamugu aslaka bara do be kuluke abe sura saka san ele mana sa ka nga bara mun ke contrat mun babulo malla publicité on fo abe sura ka uluke no oye gimba nationali kafu alebno na jonyon dike nyina jonyon dim nga ke kere ka o fe ni kalo le temps ani duru mi nye bi chenyma mun do na san kon na sa ko ma malien mumbo okola sa o nene dorjelasi nene dorjelasi baro nga foko ni ale mai ay bi nyumando ko d'Ivoire la de e ko bi nte aka o bi ni nyena de nene repse bolondana nga bi senga jona de afie bi duru jona o demsani ayore nga kafuka sugandita amara bi chenyuma onchela ambe dugo do yayi alaka o garsiga dama kaf awara le keneka Mamadou Fofana na le tume amia eko alema bo amia nga ofe kata nu angla de revolution na wa mi Mamadou Fofana kabe labena ko ka bo farajala ka ofe Francis deuxième division na sa no amia nga oye kata angla de revolution ma ofe no oye major ye ulu ko ni me ndula tila san wati na America ofe oye première division Fofana ame duga ka sa ko alaka do farase ka alibi ka bo Francis deuxième division na kata États-Unis première division na amara abe bolontani ni be se bolontana ibe se bolontana de alaka deme eglu alaka do fara uga sangolota ga ni me danski anga ulade na kibaru ala kibaru mun ndira an balmake ana ndenge amara nu keta fe ka da outlook au balmake ana ndenge Kasim Traoré aka ambe sinini ala sonama nege kanye kononto alaka nga jamana kisi alaka nga jamana taga shini kanani labango alaka dama aka ambe sini alaka fajiri ka ambela jiden garsike